I jilaja dɛ parce que a bɛ muso min ka du kɔnɔ o denmuso bɔlen don ka na du kɔnɔ sisan. Ni m'i teliya nin ko fɛ ne b'a dɔn est ce que muso in tɛna a ko ɲɛnabɔ ka d'a denmuso ma. I ko cogo di? Non, ne y'o yɔrɔnin dɔrɔn ne y'o yɔrɔnin dɔrɔn de y'a ka I dala danga ni fɔ ne ɲɛnɛ e kun bɛ ka mun kɔnɔ ne m'o kuma ɲɛfɔ ne. Ne ko ye de quoi. Ne bɛ bila la don ou bien ni ne ma la sɔrɔ fo ne bɛ bila kanu kɛ nin la ye. Awɔ. Ok, Fouba tɛ a b'i bolo yen sinon vraiment tiɲɛ yɛrɛ la la kɔni ka ko kɔni vraiment ne da t'a la. N ka cɛ i b'a dɔn dugu in kɔnɔ e de ne teri ye su fara tile kan bɛ ɲɔgɔn kan i bɛ dɛmɛ bila ko la. Ma a kɛra sɛgɛn ye dɛ. Oui, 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 oui. Eh, ala. Oui. Ah. Ma i ni ce. Nse. Eh. I jɔn ka npogotigi ɲuman ye. I ni ce ma. Nse somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Kɔni baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Fa ni ba dun. Baasi foyi t'u la. Bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. I yɛrɛ dun. Baasi foyi tɛ n na. Nse. Nse. Eh. Ne bɛ to ka n'a sɔrɔ n ka minɛnw ko la ka n ka yɔrɔ furan o. E de bɛ to ka baara kɛ ne kɔfɛ yan nɔ. Awɔ. E bɛ bɔ jɔn ka so? Ne bɛ bɔ kɔfɛ kari du in kɔnɔ yen fɛ. Kɔfɛ kari du in kɔnɔ? Awɔ. E bɛ na jɔn nɔfɛ yan nɔ? Ne bɛ to ka na Burama de nɔfɛ. Ɔ ba Burama? Awɔ. Ɔ alihamudulilayi. Awɔ. Ko ni baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ yen. Aw bɛɛ bɛ lɔkɔli kelen na wa? Awɔ, an bɛɛ bɛ kilasi kelen kɔnɔ. Awɔ, n bɛ to ka na ale de nɔfɛ du kɔnɔ yan nɔ. Awɔ, komi an kari wa. I mɔgɔ sɛbɛ. Nse. Ka fɔ i mɔgɔ sɛbɛ. Nse. Ala k'i balo. Amina. Ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na. Amina. Ala ka kalan timɛko ɲuman d'aw ma. Amina. Ala ka baarakow nɔgɔya. Amina. Ala ka sɔrɔw jidi. Amina. Ala kana maa dɔw cɛ. Amina. Nse. Ala ka dɔ minɛ. I ye n bonya, Ala ka bonyabaga d'i ma. Amina. Nse. Nse. I denmisɛnnin sɛbɛ. Nse. Ma ne yɛrɛ ye du kɔnɔ bi a diyara ne ye koyi. Don o don ne bɛ na ne tɛ e ye o. K'a diya e ye? Sabula a diyara ne de ma. O tuma mun bɛ du in kɔnɔ ne tɛ min kalama n denmuso. Ba ma dɛ i b'o dɔn min don wa? Ma Burama de ka di ne ye kosɛbɛ. Nkalon? Sabula ne bɛ ka yira Burama la k'a ka n furu a tɛ ka sɔn sa ma. N denmuso tɛ kasi koyi. Sabula. O tɛ kasi koyi. Ma dɛ ne bɛ ka yira Burama la k'a ka n furu Burama tɛ ka sɔn. Burama ko ko f'ale kɔrɔkɛ ka muso furu fɔlɔ ko n tɛ k'ale tɛ se ka muso furu ma kuma fɛ sa. Ne somɔgɔw bɛ ka fɔ don o don ko ne ka furu ne ka furu u bɛ ka cɛw yira ne la ne bɛ ka n ban. Ne ko Burama de ka di ne mais Burama bɛ ka lɛnkɛ ne la dɛ ma. Ma n b'i deli yɛrɛ Ala kama i ka Burama deli n ye sa. Burama ko tɛ? Awɔ. Ba Burama ko tɛ? I hakili latigɛ n denmuso. E yɛrɛ maa ɲɛnama ye o. Hali ni maa min ye maa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'e bɔra maa ɲuman du kɔnɔ. I somɔgɔw ka ɲi. N kɔni t'i somɔgɔw dɔn dɛ. N t'i bɔ du dɔn, n t'i fa dɔn, n t'i ba dɔn. Mais i ye den ladamulen ye. Mara b'aw ka du kɔnɔ. I kɛcogo b'a jira k'a fɔ k'i ye den ladamulen ye. Wuli k'i sigi. Ee ni Burama ko don, sɔn ka nɔgɔn. I sigi. Bamananw ka kuma don ko mori bɛ fɛn min ɲini sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkaloma kɔnɔna dun n'a fɔla ko den ladamulen de bɛ ka tugu ne denkɛ nɔfɛ o ka Burama ka di ye. Burama ka di fo k'a faga ma. Aw ka di ɲɔgɔn ye. O sɔn ka nɔgɔ. Ni ba Burama nana sisan ne bɛ ba Burama ɲininka. Ma o bɛ diya n ye ko. Ni ba Burama mana fɛn min fɔ ne tɛ Burama ka décision yɛrɛ ɲini tuguni. K'a fɔ ko n b'a ɲininka ko nin bɛ yen nin bɛ yen. Hali ni Burama yɛrɛ ma sɔn ne yɛrɛ bɛ taa ni woro ye a ka so. Ma o bɛ diya n ye ko. Ne yɛrɛ bɛ maa ɲini ka taa woro di ka furu nafolo n pɛrɛlen don a kama o. Ma o bɛ diya n ye ko. Ne selen n tɛ dingɛ da la ka ban ne bɛ wari min ɲini n b'a di jɔn ma. Donc ne bɛna don Dumɛla du kɔnɔ. Ma o bɛ diya ne ye. I bɛ ka ban yɛrɛ de. A tɛ komi i bɛ ka ban. Nin diyara n ye yɛrɛ de quoi. Ma nin diyara n ye. Nin ye nisɔndiya bi n tɛ se ka dɔn kɛ. Ni fiɲɛ bɔla min ni fiɲɛ duman ni fiɲɛ bɔla min ni fiɲɛ duman ni fiɲɛ bɔla min ni fiɲɛ duman. A barika Ala ye koyi. Yɔrɔ. Ko ne ka ba Burama de bɛna muso sɔrɔ. O ye taare taare ye koyi. Ala ka muso ɲuman nɔgɔya ne den bɛɛ lajɛlen. Amina. A barika masaba in ye. Wala mwana buru kɔni banni la n'i ka ko bɛɛ lajɛ buru banni la. Mais sisan denmisɛnw ka ko jafa dɔɔnin b'a ko kunna. I y'a faamuya. Denmisɛnw kɔni y'an ta ye. Denmisɛnw minɛlen fiyewu. Denmisɛn na i bolo. I y'a faamuya. Mais n'i yɛrɛ ye sira sɔrɔ i bɛ n sɔrɔ yan. I kan k'i ko yiri min la n b'o d'i ma i k'i ko a la. I y'a faamuya. N'i nana o la n'a ko kɛra ɲa ma an bɛ kuma ɲɔgɔn ye o la. Ne kɔni tilalen na baara la. Wa fɛnɛ denmuso y'i ta de fiyewu. Ma n bɛna sira ɲini. I bɛ sira ɲini? N kɔrɔkɛ ye n ci ko n ka na ci la n tɛmɛtɔ de k'i baaramisɛnnin kɛ. E kɔrɔkɛ ye jɔn ye? Karamɔgɔ. Karamɔgɔ kelen kelen. Awɔ. Dumuyalakaw fɛ yen. O ye si binɛ a tuma minan kɔnɔ. O ye soko ye o. O fa o nɔgɔyala ka ban. N denmuso i b'i ka so. Su y'i ja o na tile y'i ja o na. Fɛn min ko maa k'i la kana ba Burama yɛrɛ ɲininka n b'i ka bila la. A kɛla wari ko a maa kɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn ye. N den ne n'an tiɲɛni bɛɛ don e la. Ala ka barika don i la. Amina. N denmuso. Ala ka barika don i la. Amina. N bɛ sira ɲini. Tabarikala a diyara n ye kojugu. I ka mun fɔ? Ko n b'i somɔgɔw fɔ. N'i kɔni sera ne fɛ yan kɔni o y'a bɛɛ bannen ye. Mɔgɔ tɛ nana ne fɛ yan ka dɛsɛ. Ne dɛsɛ ko man ca. O bɔra ɲɛ ye. Wala an b'a kɛ ten de n'i ye sira sɔrɔ i yɛrɛ bɛ n sɔrɔ yan. Yiri dɔ bɛ n bolo n b'o d'i ma i k'i ko la. N'o kɛra kɔni janfa janfa b'a ko la. Caman bɛ yen u bɛ bɔ a la fiyewu. Maa dɔn dennin in jika ko ka ɲi. A taama ɲɛ ye ten mɛlɛtɛ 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 mɛlɛtɛ. Nin maa don ne ka du kɔnɔ. O tɛ hɛrɛ nalen ne ka du kɔnɔ. Wa yɛrɛ muso tere ɲuman de don. Tere ɲuman de b'a la. A senni donnen don. Nin maa don ne ka du kɔnɔ nafolo de bɛ don. Nin ye taare taare. Ni sen kun bɛ ne kɔrɔ bi. Ala ne bɛ si ka seli e ye bi. Nin muso ko in na. N fo n kan foyi tɛ nin ko in dabila. An tile. Nse. Awa. Ba Burama. I danse. Awa. I ni ce. Awa. Ko ni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Nse. Awa. Ba Burama i m'a dɔn tile ka farin. Walahi ma. N dun y'a fɔ n'a kana to ka bɔ nin tile in kɔrɔ. Ci min b'e bolo o tɛ se ka wulafɛla kɔnɔ. Ma. E k'e kunkolo la sanfɛla la o kuma kun yɛlɛma yiri la sanfɛ o kuma e k'e kunkolo sanfɛla k'e ko duga ɲagaw sigi yɔrɔ. Ne wulila y'a sɔrɔ e ma wuli ne taara n terikɛ fɛ yen. Ba Burama o. Ne ko. Denmuso dɔ bɛ to ka na baara kɛ yan nɔ ne yɛrɛ tun ye denmuso dɔ ye du in kɔnɔ yan o denmuso in a ka ko bɛ cogo di n ba ta mun ko kɛla. Ma walayi i b'a dɔn den in ye ne terimuso de ye. Ne terimuso de don. Ne ni denmuso in kumana denmuso in y'a bɛɛ fɔ ne na ka ban. A ye mun f'i ɲɛna. Awɔ o sɔn ka nɔgɔn. I labɛn dɛ n m'a f'i ɲɛna k'i ka botincin don ninnu dabila. I k'i yɛrɛ kɛ mɛ i kɛtɔ kamalenkɔrɔ ye koyi wa denmuso in don dɔrɔn du kɔnɔ n bɛna denmuso in ka ko bɛɛ sigi sen kan n bɛ taa fanɛw fɛ yen nɔ n bɛ taa fanakaw fɛ yen nɔ n bɛ t'olu bila démarche la worobɔ ni fɛn an b'a bɛɛ sigi sen kan tile 2 in na i y'a faamuya. Denmuso in ka di i ye kɔni. A barika Ala ye o ɲɛna ci bɛna tuma minan kɔnɔ taare taare nin ye ne ka hɛrɛ dayɛlɛlen ye koyi ne ka sɛgɛn banna pewu ne ka tɔɔrɔ banna ne ka ɲani banna. Ala e ni ce koyi Ala e min bɛ maa ɲinɛlen sɔn masaba a barika i ye nin ye nisɔndiya dɔ ye bi. Nisɔndiyalenba sewalenba Ala n t'a dɔn n bɛna fɛn min k'i ye. A barika Ala ye. O kerecɛnw bɛ to ka dɔnkili dɔ da. O dɔnkili nin ka di ne ye koyi. O dɔnkili jumɛn? N sɛnsɛn dɛ. N sɛnsɛn ka wuli ka dɔ kɛ. Ma e tɛ ma e sabali sa. Ko barika da i ta ye masa Ala ko bɛ seba wale ɲuman foli ye matigi Yesu ta ye. An bɛ bonya ma segin i ma hakili senu danaya ni jigiya ani kanuya kɔnɔ. Non ma yɛrɛ tɛ dɔnkilidala dɛ. Ala tun ka nin kɛ ne ka cɛkɔrɔba nin ɲɛna koyi. Ne de kun kɛra ne ka cɛkɔrɔba nin ɲɛna. An kun bɛ mun na ka tugu ɲɔgɔn kɔ de koyi. Dɔngɔ kun banna yen nɔ. A kun tɛ ja koyi. An kun maa minnu ma ɲɔgɔn nɔfɛ dɔn na de. Ma walayi i b'a dɔn ne yɛrɛ kun sirannen don parce que ne kɔrɔkɛ ka muso ale ma muso furu fɔlɔ n'a fɔra ne ka muso kuma fɔ n da la. O de kun kɛlen don ka ne siran. Aw de ye fa kelen ba kelen ye. Nantankolen kɔni tɛ o ni nantankolen ta don a ne kun tɛ n da don o la koyi. An balimaw aw salamu aleykum. Fo yan fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Seku Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la. A ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun. Bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma. Dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la. Haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye, aw minnu ta ye denko ye, aw minnu ta ye garijɛgɛko ye, aw minnu ta ye nafoloko ye, aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ. A ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabu so 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli ka n sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min. Aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la. Aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimoro la. N b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. Kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnako o jɔrɔnako n'o de bɛ aw la. Cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka n wele n ka nɛgɛjuru sira la. An bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye. Hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na. An b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh.